bisimila ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw kɛnɛ kɔnɔ min bɛna walawalali caman kɛ aw ye Mali kunnafoniyaw ani diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniyaw kan bakuruba kunnafoniw an don kan o filɛ nin Groupe de réflexion, d'analyse et d'initiative novatrice ni a colo ɲɔgɔn kɔnɔ ye gɛrɛn u ye hakilina jagabɔ sigi dɔ baaraw nun don min ni a sigi kɛra ka bɛn jumadon octobre kalo tile 2 ma Mali jamana jɔli kurako kun kan falen a baara bi boli tile 2 de kuntagala kɔnɔ min kan ka kuncɛ ka bɛn sibiri don ma Sorasiya kalanso Prytanée militaire la Kati yenka u garizɛgɛ donna farikolo ɲɛnajɛ kɛyɔrɔ la a kolomo karila ka bɛn alamusa don ma octobre kalo tile fɔlɔ Comité national pour le salut du peuple CNSP o maa caman kun bɛ kɛnɛ kɔnɔna na ka kɛ baaraw sere nin de ye kunnafoni wɛrɛ bɛna fara kunnafoni minnu kan ka walawalali k'a la aw ye ni laseli na a y'aw bisimila An balima bamanankan mɛnnaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ waleɲuman dɔn foli kɛ ka ɲɛsin aw kelen n'a bɛɛ lajɛlen ma ka fɔ aw ɲɛna nin ye aw ka bamanankan kunnafoni di waati selen i n'a fɔ komi an ye kulolasɔn min kɛ donkan na ka fɔ groupe de réflexion d'analyse et d'initiative novatrice ni a coro ɲɔgɔn kɔnɔ ye gɛrɛn u ye hakili jagabɔ sigi dɔ baaraw nun don ka bɛn jumadon octobre kalo tile 2 ma Mali jamana jɔli kurako kun kan falen a bi boli tile 2 de kuntagala kɔnɔna na an bɛ aw ladɔniya k'a fɔ a kan ka kuncɛ ka bɛn sibiri don ne ma ni falen kɛnɛ in ani hakili jagabɔ in a dabɔkun de ye ka se ka hakilina camanw ka se ka olu sɔrɔ cogoya minnu na faamu caman bɛ sɔrɔ Mali kura o jɔli ko kun kan maa caman kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa jolen caman minnu ka faamuyaw ka bon kosɛbɛ olu de bɛna na ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kɔnɔna na laɲini fanba yɛrɛ o ye ka se ka hakilinaw de dajira ɲɔgɔn na fura jɔnjɔn u ka se ka bɔ k'u jɔ ni o ye Mali kura jɔli ko kun kan ani mara kɛcogo falenni o ɲuman sɔrɔli kun kan Amadu Jara ani Abdulaye Sogodogo olu de ka sɔrɔlen don nka Musa Fɔnba ale bɛna walawala an ye bamanankan na nin baro sigi min kɛra n'a b'i yɛrɛ ye baro cogoya kɔnɔ Mali jamana kɔnɔ min dɔn bɛ gɛrɛn ni da donna na gɛrɛnaden yɛrɛ dɔ fɛ ka ɲɛfɔliba kɛ a dabɔkun de ye dɛmɛ minnu kan ka se ka kɛ Mali jamana ye ka sanga ni nin kuma in ye ni fɔlɔ gɛrɛna sigi o tɛ taa jama kɔ a bilama bɛ se ka kɛ bɔlɔlɔw fɛ ka sabu kɛ coronavirus banako ye maaw man ka duruko wele bilala maa ɲɛmaaba faamuyanenbaw ma minnu ye jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ kuma ɲɔgɔnya kɛbaw ye diplomatiw o hakilinata ye min ye u dɔnko ye min ye jamana jɔli la yɛlɛma min ni o bɛ maliden bɛɛ da ko Mali ka sigi senga Mali min ye Mali kɔrɔlen ye a n'a danbe o bɛ se ka dangɛnɛmaya cogo jumɛn gɛrɛ ka laɲini y'o ye laɲini ye mun ye o y'an bɛɛ ka laɲini ye ɲɔgɔn fɛ k'a fɔ ko jamana bɛɛ n'a ka histoire don jamana bɛɛ n'a ka kɛcogo don ka sariya sigi k'a fɔ ko an bɛ sigi ɲɔgɔn fɛ cogo di sokɔnɔna bɛ cogo di sigiɲɔgɔnya bɛ cogo di dugu bɛ cogo di république bɛ cogo di donc an bɛɛ de b'o fɔ a privilège tɛ mɔgɔ kelen bolo a bɛ bɛɛ de bolo an b'o de la sisan nɔ k'a fɔ ko mɔgɔ ka taa sigi bureau kɔnɔ k'a fɔ ko a kan ka kɛ tan de jamana kan ka boli tan de je crois k'o ye erreur ye jamana kan ka boli cogo min a kan ka lamara cogo min ni jamanadenw y'a fɔ u b'a fɛ ka lamara cogo min je crois k'o de ka fisa o de kama k'a fɔ ka ni initiative ta ka ni ŋaniya ta ko an bɛna jamana sigi an bɛna jamana fondation dilan dakuru ɲɛfɔlaw sinsin kɛra fɛn min kan baro in senfɛ o ye sɛbɛnfuraw jumɛn bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan ni hakilinabaw bi ye o kɔnɔ n'o bi ɲɛdakura di jamana fɛnɛ ma o labaaratɔ jɛkulu 4 bilala i dama fa bɛɛ kɛ hakili jagabɔ kɛ dakun 4 kan ka na n'olu ye olu ka filɛ tamasiyɛn na an bɛ Mali kɛ n'a fɔ so jɔlen ni so jɔlen n'a mɛnna fiɲɛw bɛ bɔ kogow bɛ pɛrɛn fɛn dɔw bɛ kɛ a bɛ labaara ye ko so kan ka ladila kura ye je crois que an ka jamana in b'o situation de la an ko ladila kura in n'an b'a fɛ ka vraiment ka ladila kura ye ka taa bɔgɔ ta dɔrɔn ka pɛrɛn-pɛrɛn da nin datugu o t'a fura ye jamana in
bɛ lahala min na bi n'an b'a fɛ ka fura sɔrɔ fura min bɛ se ka mɛn min bɛ kɛ fura lakika ye an bɛ taa soubassement de lajɛ parce que c'est pas normal jamana min ɲinan ye an san 60 ye san 60 an bɛ tirikitaka la an bɛ takasigi la bon a ka ɲi an ka hakili jagabɔ sa i b'a sɔrɔ so in jɔra soubassement min kan i b'a sɔrɔ o soubassement yɛrɛ de man ɲi an y'o de wele tubabukan na refondation donc n'an taara soubassement in lajɛ bon so jɔra lahalaya min na parce que fɛn bɛɛ n'a tuma de don est ce que a lahalaya ni bi ta tɛ kelen ye n'a ta tɛ kelen ye an bɛ yɛlɛma don a la yɛlɛma minnu kan ka don a la a kan ka kɛ cogo min na an b'o kuma dilan ni ye. Tiɲɛ don ko in dabɔkun tɛ dɔwɛrɛ ye an ka jamana yɛrɛ politiki baara kɛcogo yɛlɛma bɛ se ka don o la an ka jamana fanga bondaw labaara cogo yɛlɛma ka don o la ka na ni hakilina dɔw dajirali ye mara bɛ se ka ɲɛ cogo jumɛn Mali jamana kɔnɔ o hakilina b'a kɔnɔ nka maa minnu ye ɲɔgɔn sɔrɔ a kɔnɔ maa siya bɛɛ lajɛlen dɔ malidenw na o bɛɛ lajɛlen de b'a jira k'a fɔ Maliko don. Bon kuma wɛrɛ tɛ ne bolo k'a fɔ ko an bɛ k'an jija bi parce que n'i bɛ mɔgɔw lamɛn dɔw b'a fɔ ko jamana in problème ye bi ko nin kulu in de don dɔw b'a fɔ politique mɔgɔw de don dɔw b'a fɔ nin de don jamana in bɛɛ lahala min na bi maliyɛn bɛɛ nɔ b'a la maliyɛn bɛɛ jɔyɔrɔ b'a dilanli fana na kulu kelen tɛ se ka dilan tɔw kɔ donc an kan ka hakili jakabɔ o de la bi an bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo min parce que an b'a fɔ k'an ye jamana ye jamana min bɛ fara ɲɔgɔn kan a b'an an ka buruju la. Makan laban na ni hakili jagabɔ kɛnɛ min sigira sen kan gɛrɛnnadenw fɛ a ka laɲini ye a bɛ taa kunjɛ tuma min hakilinabaw ka fara ɲɔgɔn kan ka kunba kelen sɔrɔ ka dilali kɛ janko Mali kuma o kuma degun min bɛ a sɔrɔ n'o bɛ na ni jamana lombola Mali ye o ka dabila ten Mali ka kɛ jamana ye jamana min sigiɲɔgɔnya bɛ ja a kɔnɔ balimaya carinen ka to jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ bɛɛ ani basigi kɔnɔ. Ja dɔw tournage baara nun donna école fondamentale aviation na senukaw fɛ nɔ ka bɛn ni jumadon octobre kalo tile 2 ye ja ninnu ka kan ka bɔ jabaranin na an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ a bɛ ɲɛsin karɔ gɛlɛya wale ani bingani waleya min ni olu bɛ ta ka ɲɛsin musow ani musomaninw ma ka se ka o waleya kɛlɛ baara in yɛrɛ a bɛ tali kɛ Bamako étape de kunkan Nanzarala tɔnba Union Européenne ka fara diɲɛ seligi naani tɔnba Nations Unies kan olu de ka baara bilalen do sen kan Spotline o programme kadara kɔnɔna na Abdul Karim Sako ani a ka jatala Ibrahim Kulibali Cherifla Jabarani so tɔgɔ la olu de ye baara in kɛ. A bɛ fɔ min ma nansarakan na enquête nationale démographique et de santé du Mali n'o ye ka sɛgɛsɛgɛli kɛ jamanadenw hakɛw dɔnni na fo ka taa se kɛnɛya kunkankow ma o baaraw kɛra jamana ɲɛmaaw fɛ san 2018 o baara jaabiw y'a yira k'a fɔ bɛnkanni wale minnu bɛ ta ka ɲɛsin musolakaw ma ani bogotigininw ma k'o ye fɛn ye a ɲɔ ɲɛlen bɛ jamana in kɔnɔ n'u k'a ma violence faite aux femmes a bɛ san 30 bɔ bi jamana ɲɛmaaw ka baara bolondalenw na musow ka hakɛ o baaraw b'a kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya ma k'u kisi k'u tanga dansage walew ma n'u k'a ma violence faite aux femmes o hukumu na Mali n'a dɛmɛbagajɛkulu n'o ye Union Européenne a Nations Unies ye u ye hakilina dɔw ta n'u k'a ma programme Spotlight n'o de ye ka hakilina ta ka cɛtiri dɔ labɛn min bɛ se ka kɛ sababu ye ka mɔgɔw kunnafoniya ni wale cɛjugu ninnu kan minnu ta bɛ ka ɲɛsin musolakaw ma u baaraw bɛ kɛ jamana région damadama na fo ka taa se Bamako faaba ma Bamako baaraw o n'u donni kɛnɛ ye nin ye min n'a bɛ tali kɛ ni wale cɛjugu ninnu kan ka ɲɛsin musolakaw ma. U ye nin film nin boloda walasa a ka kɛ ladilikan ye maliyɛn cɛ ni a muso bɛɛ ma k'a fɔ ko i yɛrɛ ka kuma daminɛ na bogotigininw ni an balakaw bɛ sɛgɛn minnu ye u bɛ kɔlɔlɔ minnu sɔrɔ don o don dɔ ka se ka bɔ o kɔlɔlɔw la donc film ye épisode 52 de ye o épisode 52 kɔnɔ an bɛ kuma fɛn minnu kan u bɛ sɛgɛn minnu ye u ka diɲɛsigi kɔnɔ dantɛmɛ wale k'a ta ka ɲɛsin musow ma a fila bɛɛ b'a la parce que a fɔra ko genre cɛ ni muso mais kɛrɛnkɛrɛnnena muso ta de ka ca a sera dabila ye parce que muso man kan ni ɲangata ye muso man kan ni jogini ye muso u bɛ fɛn sugu bɛɛ bɛ kɛ muso la u bɛ bi a kan surtout école denmisɛnnin ninnu bin bɛ k'a kan maître dɔw yɛrɛ bɛ yen
olu b'a fɔ ni i ma nin kɛ n tɛ nin nɔti d'i ma a man kan ka kɛ ri fɛnɛ kɔnɔ cɛmisɛnnin dɔw bɛ bogotigininw bɛlɛn u bɔtɔ u masaw ka ci la u b'u sama ka don n'u yɔrɔ la u bɛ bi u kan jamana ka halisa sanction gɛlɛmanba ta a la mɔgɔ o mɔgɔ ni binna musomanin kan k'a jagoya k'a jogin k'a bila u ka fɛngɛ dɔ ta sariya dɔ ta fɔlɔfɔlɔ u tun b'a fɔ ko san 4 kaso don ne yɛrɛ bɛ fɛ en tant que femme ne bɛ fɛ dɔ ka fara a fɛngɛ kan. Minisiriso min ɲɛsinnen muso ani den ni du kunkanko ma o ka secrétaire général tun bɛ kɛnɛ kan a y'a yira k'a fɔ jamana bɛ cɛsiri la kabini san caman ni wale cɛjugu bɛ se ka dabila cogo min na jamana kɔnɔ ko ni cɛtiriw na kɛ ka maaw kunnafoniya walasa a ka kɛ hakilina ye jamana ɲɛmaaw yɛrɛ bɛ se ka sariyaw ta cogo min na ka ɲɛsin ni wale cɛjugu ninnu kɛbaaw ma tari musolaka na tanga ka bɔ ni wale ninnu ma. Ɲangata walew ani dantɛmɛ walew minnu bɛ kɛ musow la muso balikuw fara muso denmisɛnninw kan o ɲangata wale ninnu minnu bɛ dibi la an bɛ n'o de bɔ yelen na ka yira bɛɛ lajɛlen k'a ye bɛɛ lajɛlen ka a faamu a kɛra an dɛmɛbagaw ka baara ɲɔgɔnya kɔnɔna na komi aw ɲɛ b'u la cogo min Nations Unies ale ni Union Européenne olu ka dɛmɛ kɔnɔna na k'a daminɛ musaka la fo ka taa hakilina na. Faladonna k'a fɔ ni programme de l'initiative Sport Life a baaraw daminɛna juillet kalo tile 18 tɛmɛnen Kolokani Bamakɔ étape de kɛ ka kɔn a laban ɲɛ minnu ye baara labɛnbaw u y'a yira k'a fɔ jaye ana bɔ ka yira maaw la décembre kalo nata san 2020. An m'an kun da diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniyaw kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'an sɛnsɛn ka taa Faransi jamana ani Kenya jamana cɛ jɛɲɔgɔnyaw ma. Kenya jamana ɲɛma Uhuru Kenyatta a bɛ taama la taama min ni o y'a sɛnsɛn ka taa Faransi jamana kɔnɔ. Jamana ɲɛma in ka taama in a fanba a bɛ boli fɛn min kan o ye ka se ka taa sɔrɔ siraw k'olu de kɔrɔ don. Kenya jamana ɲɛma a ka nin taama bolodalen an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ a bɛ tali kɛ tile 5 kuntagala de kan. A kelen ma taama in kɛ a bilasirala a ka minisiri 5 fɛ jɛɲɔgɔnya siraw olu kalanni ka bila ɲɔgɔn na. Taama in bi boli o de kan Faransi jamana ani Kenya jamana ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sɔrɔko binakun kan ka bɛn ni alamisadon ye sɔgɔmadafɛla. Kenya jamana ɲɛma Uhuru Kenyatta a yera lajɛrɛba dɔ kɛnɛ kan conférence de la banque publique d'investissement o ka lajɛrɛba ni lajɛrɛ in yɛrɛ ye Faransi sɔrɔko bosonba patronbaw olu caman fara ɲɔgɔn kan kɛnɛ kelen kɔnɔna na walasa ka se ka kuma ɲɔgɔnyaw boli kɛrɛnkɛrɛnnenya la sɔrɔko kan. Faransi jamana ɲɛma Emmanuel Macron ale yɛrɛ kun bɛ kɛnɛ in kɔnɔna na. Jamana ɲɛma fila ninnu u ye sigi in kɛ sababu ɲuman ye u bolo ka se ka jamana fila ninnu cɛ jɛɲɔgɔnyaw kɔrɔ don k'a sinsin kosɛbɛ ni o ye Faransi jamana ani Kenya jamana ye. Hali n'o y'a sɔrɔ diɲɛ bana jugu min ni o kundalen don diɲɛma kan bi ni o ye coronavirus bana ye o bɛ sen na nka o ma Kenya jamana ɲɛma Uhuru Kenyatta bali a ka nin taama in na ka ɲɛsin Faransi jamana kɔnɔna ma ka da taama yɛrɛ n'a nafa kan. Bari sabu ka da kan a dabɔkun ye ka se ka jamana ninnu cɛ jɛɲɔgɔnyaw ka se ka olu de kalan ka bila ɲɔgɔn na. Taama min sen fɛ u na bɛnkan camanw tɛgɛnɔ bila ɲɔgɔn fɛ ani kɔrɔfɔ caman olu na dajira ɲɔgɔn na jamana ninnu fila u ka ɲɛtaa siraw olu kɔrɔ doni nasira fɛ. Kenya jamana ɲɛma Uhuru Kenyatta a ka dantigɛliw a y'a jira k'a fɔ fana kɛrɛnkɛrɛnnenya la coronavirus bana min ni o dalen don diɲɛma kan a da sera o ma min sen fɛ a y'a jira k'a fɔ ko maa kelen tɛ se ka bana in kɛlɛ jamana kelen ka ko tɛ ko jamanaw bɛɛ lajɛlen de ka kan ka u kɔgɔ da bana in na ɲɔgɔn fɛ. Nansarala tɔnba Union Européenne ka lajɛrɛba sommet kɛnɛ kɔnɔna na min ye tɔnden jamana 27 o jamana kuntigiw ani gouvernement ɲɛmɔgɔw olu fara ɲɔgɔn kan Bruxelles tile 2 sigi bolodali kɔnɔna na da sera funuw ma min bɛ Méditerranée orientale kun kan Haut Karabakh. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ o marabolo ɲɔgɔn faamuyabaliyaw Union Européenne a ye kangarida kan gɛlɛn kɛ ka ɲɛsin Turki jamana yɔrɔ. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko ɲangili bere o na sɔn ka da jamana in kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Union Européenne
o tɔnden jamana 27 olu bɛɛ lajɛlen bɛnna kɔrɔfɔ in kan k'a fɔ u tɛna siga fiyewu ni ka ɲangili bereda Turki jamana kan. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ nansarala tɔnba Union Européenne a jamana 27 ninnu u ka kangaridakanw a ɲɛsinna Belarus o ma ɲɛma 40 fana ma k'a jira k'a fɔ u nɔ yera murutilila ka taa fanga sinamatɔnw yɔrɔ ani fɛn min bɛ tali kɛ jamana ɲɛmasigi kalata tɛmɛnen yɛrɛ kan ko u nɔ yera namaraw la. O de b'an sɛnsɛn ka diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniya wɛrɛ tɔw lasɔrɔ. Musa Fɔnba fana sera ka minnu ɲini ka fara ninnu kan. Mali surasi jɛkulu comité national pour le salut du peuple CNSP u ye farafina tile bi yanfa jamana 15 ma ɲɛmaw ka hakilina dɔ dangɛnɛmaya n'o ye communauté économique des états de l'Afrique de l'Ouest CEDEAO ye alamusa ka jira k'a fɔ jamana ɲɛma danga colonel Assimi Goïta a tɛ se ka jamana ɲɛma bandaw nɔna bila ni latigɛ nana n'o balili ye jamana ɲɛmaya baaraw la. Farafina tile bi yanfa jamanaw ka tɔ ka ciden n'o ye Amidu Boli ye a y'a yira k'a fɔ nin hakilina min dangɛnɛmayalen filɛ nin ye comité national pour le salut du peuple fɛ k'a bɛ se ka bariko wilili teliya ka bɔ Mali jamana kun n'o ye CEDEAO ka bariko ndalen ye. Mali jamana bariko danbɛ a kun farafina tile bi yanfa jamanaw jɛtɔ fɛ communauté économique des états de l'Afrique de l'Ouest CEDEAO ka bini fu sirila jamana ɲamakɔrɔ Ibrahim Boubacar Keita ka fangaw da la uti kalo tɛmɛnen bibi in na gwɛlɛya o bɛ Mali jamana kɔnɔ sɔrɔ nasira gwɛlɛya lakanako gwɛlɛya politiki binaku gwɛlɛya wa gwɛlɛya in fana jarala k'a fɔ jateminɛbaw ka fɔ la a damandi dafɛ jamanaw fɛnɛ na fɔ fangaw ka fara ɲɔgɔn kan joona de ka kunbɛli kɛ. Surasi ɲɛmaw ye a jira k'a fɔ kalo 18 o de bɛ kɛ furanjɛrɔ fanga na Mali jamana kɔnɔ o bɛ taa bange kalata dɔ de labɛnni la kalata min ni o kan ka jamana ɲamakura di Mali jamana mɔ. Sɛrɛtamaro kalo tile 27 tɛmɛnen minisiri min ɲɛsinnen kun do Mali jamana ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ kun ɲɛnabɔw mɔ Amadu Tumani Ture ka fanga kɔnɔ Mokhtar Wane ale kɛra minisiri ɲɛmaa ye a ɲinin bɛ a fɛ a ka gouvernement kura sigi. Laginɛ Konakiri jamana ɲɛma Alpha Condé ye danganiya di diɲɛ seleke 4 setigi jamanaw mɔ Laginɛ Konakiri dɛmɛbaw k'a fɔ k'u hakilina tigɛ ko ngɔmi jarana mɔde kalata min bɛna labɛn jamana kuntigisigi kalata k'a bɛ kɛ kalata jole kalata yɛlɛ kalata basigilen ye ko in kɛra ka bɛn ni alamusa octobre kalo tile gale ye farafina tɔnba Union africaine ma ɲɛmaw ka taa se diɲɛ seleke 4 tɔnba Nations Unies nɔnablaw mɔ ani farafina tile bi yanfa jamanaw jɛtɔ communauté économique des états de l'Afrique de l'Ouest CEDEAO a ye ninnu bɛɛ lajɛlen hakilina tigɛ u ka sigi dɔ senfɛ. Nin kuma in yɛrɛ ye yɛrɛmankutu kuma ye Laginɛ Konakiri jamana kɔnɔ ka sabu kɛ octobre kalo tile 18 de ye jamana kuntigisigi kalata do ye. O kumana ni ma ɲɛma minnu filɛ nin ye Konakiri u ni jamana ɲɛma Alpha Condé kumana cogo min u ni fanga sinamatɔ ɲɛmaw fɛnɛ kumana ten nka kuma mɛna ni u sera fanga sinamatɔ ɲɛmaw fɛ kɔrɔfɔw sɛbɛkɔrɔ gajana Faya Milimondo ni ale ye jɛkulu maa ye jɛkulu min ko a bɛ Alpha Condé bali jamana sariya sunba ferekete yɛlɛmani na ko Front National de Défense de la Constitution FNDC ale ma Murumɛ Basiru k'a la a kuma dala ani diɲɛ seleke 4 ma ɲɛma ninnu jɛ. Ma ɲɛma ninnu kɔni y'a jira k'a fɔ olu ka laɲini de ye n'u ma dɛsɛ kalata ka labɛn Laginɛ Konakiri jamana kɔnɔ kalata min bɛ kɛ kalata jole kalata jɛlen ye. Ganakaw ka minisiri ka fɔ la minisiri min ɲɛsin bɛ Gana ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ koɲɛ ɲɛnabɔw mɔ n'ale yɛrɛ bɛ taama in nɔ CEDEAO cogoya la. Alamusa octobre kalo tile gale jiri min bɛ Konwarikaw fɛ yen a bɛ se k'a fɔ Konwari yɛrɛ kɛ mɛ ɲɔndɛ ye o sɛnɛni na jiri mandi do baw a jiriden de ba yɛlɛmalen bɛ kɛ chocolat ye u k'a ma ko kakao baarali o n'u donna san 2020 ni san 2021 Konwari ni Gana jamana fɛ olu filaw y'a dankɔrɔbaw ye sɛnɛ na ka bɛn ni octobre kalo tile gale ye wa o alamusa kelen de fana Konwari dugubala ya musokoro kakao yɛrɛ n'o ye jiri mandi ye a n'a lɔfɛ n'o ye chocolat ye u tɔgɔladon gɛrɛngɛrɛnnen n'u donna san o san a bɛ kɛ fana a senfɛ jamana ɲɛma Alassane Dramane Ouattara n'a ma ɲa k'a fɔ a ka jamana diɲɛ jamana kurukara bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan ale de bɛ jɔyɔrɔ fɔlɔ la kakao sɛnɛni na saa kɔnɔ kakao sɔrɔlen bi t'i jɔ tɔni miliyɔn 2 la Alassane Dramane Ouattara y'a yira k'a fɔ dɔ faralen don kakao kilo kan o kɛra nisɔndiyaba ye sɛnɛkɛlaw bolo Konowari jamana kɔnɔ n'i ye Konowari jateminɛ diɲɛ seleke 4 bɛɛ lajɛlen la diɲɛ seleke 4 mago jɔmɛ kakao hakɛ min na kɛmɛ sara la a 40 bi bɔ Konowari de Konowari jamana sɔrɔw bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan ni u k'a ma ko produit intérieur brut PIB kɛmɛ sara la kakao kelen jɔmɛ ni 10 ye wa Konowarikaw ka nafasɔrɔ siraw feerelen kɔ kan o bɛ nafolo min ladon n'o ye recette ye kɛmɛ sara la kakao jɔmɛ ni 40 ye
maa miliyɔn 5 de dayirimɛ siri mɛ jiri in na. A sɛnɛba bi taa maa miliyɔn 1 na kɔnɔwari jamana denw na. Nin kuma in ye kalata kuma ye kɔnɔwari jamana kɔnɔ. Alassane Dramane Ouattara ye dɔ fara kakao kilo kan. O jara sɛnɛkɛlaw ye. Sango a kun ye koba dɔ kɛ dolari wari 400 ɲɔgɔn na premu o kun sera ka sɔrɔ ka bila kakao tɔni ka bolo kan. Alassane Dramane Ouattara ka cɛsiri sababu la san 2020 ni san 2021. Wa nin sen Alassane Dramane Ouattara n'a mɛ a jira k'a fɔ kakao sɔngɔ saniyɔrɔ la ni 160 ni dɔrɔmɛ 5 kun don. Ɲina a kɛra 200 ye kilo a sanyɔrɔ la foro kɔnɔ. Jakuluba min bɛ kɔnɔwarikaw fɛ n'a ɲɛsin bɛ kafe ni kakao doni mɔ balako conseil kafe kakao. Alassane Dramane Ouattara a ka munumunu min kɛra kɔnɔwari kɔnɔ dɔ la ko moronu n'o yɛrɛ ye kakao mayɔrɔ ye ani ya musokoro yɛrɛ cɛman ja n'a ye kɔrɔfɔ lase kɛnɛ ka ye k'a fɔ dɔ fara la kakao sɔngɔ kan nin jakulu in sina k'a don bala ten. Maa minnu zɔ min ka ja olu ko Alassane Dramane Ouattara y'i dase kakao sɔngɔ yɛlɛli mɔ kɔnɔ min na ko kunfɛ ko tɛ. Yɔrɔ don min ye kakao sɛnɛ yɔrɔ ye wa yɔrɔ fɛnɛ don fangasinamatɔ PDC n'o ye Henri Konan Bédié ka fanga ɲini dɔ ye o bɛ k'i yɛrɛ kɛ a kɔnɔ tigi ye k'a fɔ a ka maa de ka ca ye. Ni sɛnɛkɛlaw y'a ye k'a fɔ dɔ fara la kakao sɔngɔ kan o ma sababuya maa wɛrɛ fɛ Alassane Dramane Ouattara kɔ maa caman bolo ko in bila bɛ o da de rɔ. O de kosɔn a ka minisiri yɛrɛ min ɲɛsin bɛ sɛnɛko mɔ ni o ye Kobina Kwasi Adjumani ye. Ale y'a yira k'a fɔ Alassane Dramane Ouattara ka nin hakilimaya min kɛlen filɛ nin ye ka ɲɛsin sɛnɛkɛlaw mɔ ko kɔrɔ min b'a la o ye de sɛnɛkɛlaw aw k'a dɔn k'a fɔ Alassane Dramane Ouattara y'aw teri de ye aw bɛ se k'a jigi da Alassane Dramane Ouattara kan. Paul Kagame a kɛmɛ ka maa min minɛ Rwanda jamana den dɔ ko Paul Rusesabagina ni bɛɛ fa kumaw y'a sɔrɔ nafolotigi ba kun don Rwanda génocide rwandais san 1994 yanni Paul Kagame ka na fanga na n'a yɛrɛ kun ye jamana bila ka taa bisimila minɛ Belgique jamana kɔnɔ n'a balala k'i yɛrɛ ye Rwanda faba la Kigali a m'a nacogo dɔ k'a to Dubai a nɔfɛmaw bɛ ka wele da bi k'u b'a ɲini diɲɛ selekɛnɛ ni hadamadenya hakɛ lapasabaw fɛ u ka fɛɛrɛ kɛ u ka maa ka bɔ Paul Kagame ka fanga bolo n'o ye Paul Rusesabagina ye. Jaki minnu ɲɛsin bɛ maa ɲuman o ye k'a fɔ a ye bɛnbɛnbɛn caman dɛgɛ Rwanda jamana kama k'a to jamana kɔ kan. O kumana ka bɛn ni juma Octobre kalo tile 2 in ye kunnafoniw y'a yira k'a fɔ Rwanda kiri kun kan ka ɲɛfɔli kɛ a kunga k'a sabu kɛ a ka labasabaw y'a ɲini fanga fɛ walikele kiri fɛ ko ka fiɲɛbɔda di a mɔ n'a bɛ nafolo dɔ sara yanni da ka don a ka kiriw la. Rwanda jamana kiri bɛna lajɛ n'o bɛ ɲɛ n'o tɛ ɲɛ. A denw kɔni kɛmɛ k'a jira k'a fɔ olu b'a ɲini Belgique jamana fɛ n'a ma ɲa k'a fɔ yen den fɛnɛ don ka sabu kɛ yen lakodɔn sɛbɛ b'a bolo olu ka fɛɛrɛ kɛ ka Rwanda ma ɲɛmɔw n'u hakili jira ɲɔgɔn na a ka bɔ Rwanda ka na Belgique jamana kɔnɔ n'a bɛ kiri a ka kiri Belgique walikele Amérique jamana bawo yen fɛnɛ y'a sigiyɔrɔ ye. Paul Rusesabagina juakun dɛmɛnen ani kiri ɲɛmɔw cɛ a jɔngwala jɔra la k'a fɔ a ka fanga ɲinindɔ Mouvement Rwandais pour le Changement Démocratique o ye kɛlɛbolo dɔ sigi k'o kɛ mamurutilen jɛkulu ye a ko jɔngwala ale bɔra o sigili kalamo nka o mamurutilen jɛkulu in ye cɛni min kɛ Rwanda dugukolo ka san damadɔ tɛmɛnenw na yanni ale minɛni cɛ k'a fɔ o cɛni k'a n'u jɛmɔkan don a ko a n'u jɛmɔkan dɛ kabini Alamusa Octobre kalo tile gale ye a ka fanga ɲinindɔ Mouvement Rwandais pour le Changement Démocratique ko u bi a ɲini Belgique jamana ni Amérique jamana fɛ u ka ŋwara da Paul Kagame n'a ka fanga na Rwanda a ka bila n'a bi kɛ kiiri fɛn ye u ka kɛ Belgique walikele Amérique. Faransikaw ka maa ɲɛma Emmanuel Macron ka bɛn ni juma Octobre kalo tile 2 ye a ye laseli dɔ kɛ Faransi fa dɔ fɛ fa min bɛ wele ko Miro. Faransi faba Paris dafɛlaw don yɔrɔ min ye faratima yɔrɔ fana ye maa minnu bɛ maaw fa ni silamaya birifini ye n'o ye terrorisiw ye walikele maa jarawelelaw ko sariya dɔ bɛna ta u kama ka kɛlɛ Faransi jamana kɔnɔ wa o maa jarawelelaw minnu y'o ye n'o ye terrorisiw ye ko sariya dɔ bɛna ta u kama Faransi jamana kɔnɔ. Décembre kalo tile 9 nata ko minisiriw ka ladala lajɛ senfɛ ko sariya sen bɛna dajira minisiriw bɛɛ la. Emmanuel Macron kɛtɔ ka kuma a ma munu mɛnɛni kɛ a ko nka yɔrɔ kelen bɛ yen fo k'a fɔ k'o fɛnɛ gwɛlɛya maaw kana maa jarawelelaw ni silama nanama sumanenw kɛ kelen ye ka kɛ n'i kɛra silama ye kaba e ka filɛ ni maa faala yela ye k'o fɛnɛ tɛ ko ye. Emmanuel Macron y'a jira k'a fɔ don nataw la gɛrɛndɛ dɔw bɛna kɛ fana n'i ma ɲa k'i ye silamatɔn ye k'i mago bɛ dɛmɛ na fo k'a sɔrɔla y'i tɛgɛnɔ bila bɛnkan sɛbɛn na k'a fɔ i ka silamaya in bɛ kɛ jamana de kɔnɔ jamana min n'a diyagoyan tɛ a jamanadenw ka u ka kɛ silama ye u k'a ma ko laïcité. O tɛmɛnen kɔfɛ kalansow minnu bɛ yen silamaya bɛna k'u ka Faransi jamana kɔnɔ jateminɛba bɛna boli olu kan k'a fɔ fana k'i ka kalanden ko kalansenw bɛ taa k'a kun a ka so maa dɔ fɛ walikele bɔlɔlɔ fɛ k'o fana bɛ dabila sariya in fɛ. Emmanuel Macron y'a jira k'a fɔ Faransi jamana kɔnɔ sariya sen k'a fɔ ko Faransi silamaya a b'i ta diɲɛ fan wɛrɛ silamaya fɛ k'o ladege
a bɛn'o fɛnɛ bali alimaminw ka dɔndaw ka taa kawuriya diɲɛ fan wɛrɛ fɛ ka sɔrɔ ka na Faransi jamana kɔnɔ ka na n'olu hakilina ye k'o fɛnɛ bi dabila o kumana alimaminw ka dɔndaw bɛna kawuriya cogoya minnu na Faransi jamana yɛrɛ de bɛn'o jateminɛ min bi bɛn ni Faransi jamana yɛrɛ kuntilenna ye a ka hadamadenya kɛcogo kuntilenna jagoya tɛrɔ maa siya bɛɛ lajɛlen ka kun ni ɲɔgɔn ye jamana kelen kɔnɔ o bɛ se ka dankɛnɛmaya cogo min o ye Faransi jamana ka laɲini ye. Coronavirus bana yira Amerikikaw ka jamana ɲɛma Donald Trump ni a furumuso Melania Trump la bibi na a lasago bɛ ko in bɛ ka kɛ ka bɛn ni jamana kuntigisigi ka lata ɲɛkɔrɔla ye Novembre kalo tile 3 o y'o ye Alamusa Donald Trump a lasagona ka sabu kɛ a ka kɔrɔsigi dɔ musolaka don coronavirus bana yir'o la a yira Donald Trump yɛrɛ la k'a y'a furumuso fɛnɛ na bibi na jamana ɲɛmaya daga yɔrɔ yɛrɛ ni o ye Maison Blanche ye caman jɔrɔ bɛ Donald Trump dun fura dama coronavirus bana in a b'a kulobo kalaba ko minɛ k'a bɛ to ka maaw ɲaari la bɔ yɛrɛ minnu jɛsirin bɛ yɛrɛ lakana na tarata tɛmɛnen ɲɔgɔnsɔrɔ min kɛra ani Barack Obama ka fanga ɲini dɔ cɛbɔ cɛ Joe Biden a tun bɛ k'o ɲaari labɔ k'o ye o ye k'o nu bari bɛ ni fɛn dɔ ye ko coronavirus bana kunbɛla wa Donald Trump n'a furumuso yɛrɛ kelen tɛ ɲankuma ka sabu kɛ caman jɔrɔ bɛ k'a fɔ a ye musolaka min da k'o bɛ kɛ sanfɛ kiiribulon Cour suprême ɲɛmaa ye k'a n'o bɛɛ lajɛlen tun bɛ so kelen kɔnɔ tarata yanni ani Joe Biden ka ɲɔgɔnsɔrɔ cɛ o tɛmɛnen kɔfɛ Donald Trump ni o muso kelen Barack Obama ka fanga ɲini dɔ n'a ma ɲa k'a fɔ o ɲɛmaamuso o de ye bi wasabulon filanan Chambre des représentants ɲɛmaamuso ye Nancy Pelosi u fila jɛra ka ɲɔgɔnye dɔ kɛ n'o fɛnɛ ye olu fɛnɛ jɔrɔn bɛ o fa fɛ maa caman bɛ ka jira k'a fɔ yɛrɛmankutu min bɛ senna n'o ye campagne ye a laban tɛna bɔ a ma wa wali kelen k'a dulo ni ko taara nin cogo in na maaw na ɲugu ɲɔgɔn na jamana ɲɛma yɛrɛ min kun kan ka yɔrɔ caman kɛ senɔ ye ka se ka ɲɛfɔli kɛ jamanadenw ye hali bi u ka se ka danaya d'a kan a ka mandat filanan sɔrɔ n'a fɔra ko maaw bɛ sera yɛrɛ ka gɛrɛ o la caman kɛmɛ ka jira k'a fɔ nin bɛ sɔn ka yɛlɛma don yɛrɛmankutu taabolo tɔ la. Sananga bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw kuncɛ Sorasiya kalanso Prytanée militaire katikaw fɛ yen nɔ u garijɛgɛ donna farikolo ɲɛnajɛ kɛyɔrɔ la a kolomo karili kɛnɛ o sigira sen kan ka bɛn alamisadon octobre kalo tile fɔlɔ ma Comité national pour le salut du peuple CNSP a maa caman kun bɛ kɛnɛ in kɔnɔ ka kɛ baara sere Bobakar Tarawele Samba Tarawele olu ka sɔrɔlenw don. Ni farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ min cokora min ye kati Prytanée militaire école kɔnɔna na a bɛ tali kɛ salle belebeleba la min b'a to mɔgɔw bɛ se k'u farikolo ɲɛnajɛ a ko kɛnɛ kan wa basketkɛ terrain dɔ fɛnɛ bɛ a kɛnɛ kan o kɛnɛ kan min bɛ tali kɛ handball o bɛ se ka k'a kan volleyball tennis karate ani sport fɛn suguya caman nin ko in senkɔrɔma donnana ni jamana yɛrɛ ka dɛmɛ ye laɲini tɛ dɔwɛrɛ ka se ka to ekɔlidenw bɛ se ka farikolo ɲɛnajɛ sinsin kalan kɔfɛ. Hakilila mun ye an bila ni minɛn ninnu ɲinini na pour que an ka se ka an ka ekɔlidenw Prytanée ye min ye cɛw bɛ yan musow bɛ yan denmisɛnninw de don donc sport hukumu kɔnɔna na pour que u ka se ka baara kɛ kosɛbɛ sport hukumu na kalan bɛ yen sport fɛnɛ bɛ yen a fɔra ko hakilina ɲuman farikolo ɲuman kɔnɔna na donc o kɔnɔna na fo ni ɲɔgɔnnaw ka kɛ pour que denmisɛnninw u ka se k'u yɛrɛ dɔn k'a dɔn ko baara de bɛ mɔgɔ nafa. An ka ɲinifɛn ye baara de o c'est pour que u ka kɛ ɲɛmɔgɔw de pour que u ka kɛ compétition à chaque fois ni compétition bɛ kɛ ne kɔni b'a dɔn ni compétition wɛrɛ bɛ kɛ infrastructure minnu bɛ yan aw yɛrɛ y'a ye denmisɛnnin ninnu u ye sport kɛ cogo min ani u ye min yira hakilina école tɔ ninnu na kɔni olu denmisɛnninw na siran parce que n b'a dɔn o si tɛna se k'u da o de kosɔn an ye fédération tɔw wele ka na pour que u ka se k'a lajɛ donc n'u b'u ka compétition organiser a kɛra karaté o a kɛra volley o a kɛra basket ye a kɛra judo ye a kɛra fɛn fɛn ye donc n'u y'a invité an b'u répond n ka ekɔlidenw halisa u k'u banba u k'u banba pour que u ka se ka taa ɲɛ u ɲɛ b'a la faso de ye nin bɛɛ kɛ u ye n y'a ye olu bɛ yan c'est que u kan ka baara de kɛ donc an y'o de fɔ hakilina kalan ani sport kalan donc u kan ka se ka o fila de fara ɲɔgɔn kan pour que ka taa ɲɛ. CNSP ɲɛmaa min tun bɛ kɛnɛ kan o kɔni nisɔndiyara kosɛbɛ ka la ka wele bila min ye Prytanée lɔgɔlidenw ma u ka se ka u wasa don kalan na ani farikolo ɲɛnajɛ la min bɛ kɛ siniɲɛsigi ye u ma. Bon, tiɲɛna nisɔndiyara kosɛbɛ parce que n donna Prytanée kɔnɔ bon a ye n fana hakili jigin n ka don fɔlɔ la Prytanée kɔnɔ
donc o don ni sisan tɛ kelen donc o b'a yira k'a fɔ ko effort caman bɛ ka kɛ dɛmɛw bɛ ka kɛ walasa Prytanée ekɔlidenw ka se ka kalan kɛ vraiment hɛrɛ ni baden kɔnɔ ni farikolo ni infrastructure minnu sigira donc n bɛ min f'u ɲɛna a dilanna kun min kama u ka sport pratique kosɛbɛ hali bi ka taga fɛ mais aussi u ka entretenu walasa ka bila minnu fana bɛ nalen u kɔ olu fana ka a ɲuman sɔrɔ yan nɔ kosɛbɛ vraiment welekan bɛ ne bolo ka ɲɛsin ma o ye Prytanée ekɔliden de don u ye test de kɛ yan'u ka na donc ils sont les meilleurs donc moi je les invite d'être les meilleurs des meilleurs. Wa ko in kun cɛra ni médailles ye ka ɲɛsin maaba dɔw minnu kun bɛ kɛnɛ kan k'a fara militaires ka sport min bɛ fɛnɛ kɛ a handball lama k'a fara min ye dumuniw fɛnɛ kan ka ɲɛsin ɲɔgɔn ma. Ayiwa o de bɛ dansigi bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlen na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan kabɛn ni kuma in ye kunnafoni di so ɲɛmɔgɔso fɛ k'a lase aw ma aw ni ce aw ka ɲamadali la laseli nata ni ala ma basi wɛrɛ kɛ aw ni Musa Fɔnba bɛ nana ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ sani o cɛ ne bɛ kan bɛ da aw ye diɲɛ waati wɛrɛ ni ala y'an si jɔ k'u kɔnɔ.